Bon, i ɲɛ bɛ nin yiri min na, nin ye benbe de ye. Han, komi ji bi a yɔrɔ la, an tɛ boso ye, an tɛna taa o jima yɔrɔ la yen. Mais benbe in na, maa o maa b'a fɛ ka kɔrɔta sɔrɔ yɔrɔ la, i bɛ benbe in, i b'a ladɔ de tigɛ, i b'a fɔ bisimilahi. N'i y'a ye an bɛ tu bisimilahi fɔ, daji tɛ se ka fɔ n'i ma tu fɔ. N'i ye bisimilahi fɔ, i b'a fɔ bakɔrɔ kɛra baw kuntigi ye babugu la, ni karisa kɛ kɛ adamadenw kuntigi ye so kɔnɔ. Getura kɛra misiw kuntigi ye wɛrɛ kɔnɔ, ni karisa ka kɛ adamadenw kuntigi ye so kɔnɔ walima baara yɔrɔ la. Dununkɔrɔ kɛra sɛw kuntigi ye sɛsulu kɔnɔ, ne ka kɛ adamadenw kuntigi ye baara yɔrɔ la. N'i y'a fɔ siɲɛ saba ka bɛnbɛ la dɔ in bɔ k'i ko n'a ye, mais n'i b'i ko, i b'i yɛlɛ fɛn dɔ sanfɛ k'i ko. O kɔrɔta kelen kɔni, Ala b'o d'i ma, yɛlɛma cogo t'o la. Han, bon, ni nin ye woso de ye. Woso in, woso ka ɲi kosɛbɛ, surtout dutigi. N'i ye san 50 tɛmɛ ka ban, i y'i janto woso la. Woso, n'i ye woso ni bananku fara ɲɔgɔn kan k'a susu ni ɲɔgɔn ye, k'a mugu bɔ, k'a kɔkɔfin k'a la, a bɛ dutigi dɛmɛ kosɛbɛ. Donc o bananku fana filɛ nin ye, tile damadɔ bɛɛ ninnu bɛna wuli sisan. Bon, maninkaw bɛ bananku in dɔn kosɛbɛ. Banankunna, maa o maa bɛ banankunna dun, ka bananku tobi ka a kɛ i ka na na k'a dun, sumaya t'i bin, sayi fana t'i bin. I y'a faamu? Ni an bɔra yen, an ɲɛ bɛ nin yiri in na. An bɛ Kadɛri fo, Kadɛri Sengare, an ka faama dɔ don, an b'a fo k'a barikada. Ale de yiri in, an yiri in de bɔ ale fɛ yen. Han, yiri ni n'i y'a sumusumu, kangaliba kasa de b'a la. Dɔw ko kangaliba don, mais an yɛrɛ bɛ kangaliba min dɔn, o tɛ. Nin y'a ju kelen de ye. Sunkalo setɔ min filɛ, a bɛ tila ka a caman bɔ k'a da tile la. Ni suntigɛ sera, i bɛ sun tigɛ n'a ye. N'i ye sun tigɛ n'a ye, a bɛ sayi furakɛ. Han, a bɛ sayi furakɛ, a bɛ tension jigin k'a bila normal la, a bɛ sukaro jigin k'a bila normal la. N'i ye ale yɛrɛ dɔɔni tigɛ k'a kɛ minɛ kɔnɔ, ka lemurukumuni dɔɔni k'a la, baara banna pewu.